Ame foli la se an filɛ bagaje kulu bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ kan filɛ yɔrɔ jan ma fara yɔrɔ surunma kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw bisimila fɛrɛ kɛnɛ sanfɛ fɛrɛ kɛnɛ ye jɛmukan mun bɛ sigi aw balimakɛ ni aw denkɛ fɛ Papin ale ni Tony cɛ Tony a bɛ cogo di Papin ça va wallahi ça va Dieu merci ko kaɲi kɔni dɔɔni wallahi d'accord an bɛ an filɛlikɛ bɛɛ lajɛlen fo to sigiyɔrɔ ni wagati in na siga t'o la fɛrɛ kɛnɛ ye jɛmukan mun bɛ yɛlɛmaya aw balimakɛ n'aw denkɛ fɛ n'a fɔ a bɔra ka fɔ ɲɛna cogo min Papin ale ni Tony siga t'o la a bɛ kɛ Mali kunnafoni TV sanfɛ o don bi Papin an y'a ta k'a lajɛ Bamakɔ ye duguba ye tiɲɛ kuma Bamakɔ ye dugu min kɔnɔ kow ka ca kosɛbɛ siga t'o la telimani bolilaw bɛ yen wallahi sotarama bolilaw bɛ yen o ye tiɲɛ taxi bolilaw bɛ yen o ye tiɲɛ baara kɛbaga caman de bɛ dugu in kɔnɔna la Papin siga t'o la siga t'o la o hukumu kɔnɔna la sa maa minnu ka service ka ca kosɛbɛ dugu in kɔnɔna la Papin o ye telemanitigiw bɛ yen o ye tiɲɛ olu de bɛ dugu in ko caman dɔn olu de bɛ dugu in musonganaw ta yɔrɔ dɔn ayiwa i da sera a ma sa bi Papin o telemani in tabaw fana la sa an y'a ye k'a fɔ musow de bɛ 80% fana la o la o ye tiɲɛ kuma ye donc telemani ye nafa jumɛn se an ka société ma telemani ye kɔlɔlɔ jumɛn se an ka société ma o don telemani tabagaw ye mun sɔrɔ telemani ta la telemani tabagaw ye mun jɛn telemani tali la a tɛ tɛmɛ o kan bi fɛrɛ kɛnɛ a bɛna bɔ a bɛɛ kalama siga t'o la komi i y'a fɔ cogoya min na Tony a tɛna kɛ basi ye k'a n'an bɛ dɛsɛ an bɛna an ka ɲininkaliw daminɛ an bɛna daminɛ an ka téléphone bolila la ale yɛrɛ b'an bolo an ka cɛ ça va oui ça va i yɛrɛ dun ko kaɲi kɔni alhamdulillah ok ne ko n balimakɛ i bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an filɛbaga jama ye Alu Danbele Alu Danbele téléphone bolila Alu Danbele o don oui o don voilà sisan an ka ɲininkali fɔlɔfɔlɔ ye mun ye Alu e yɛrɛ bɛ baara in na e ye téléphone boli kanu kun jumɛn de la k'a kɛ i ka baara ye bon n y'a kanu parce que baara wɛrɛ tɛ n bolo fɔlɔ baara wɛrɛ t'i bolo fɔlɔ o de kama i bɛ ka téléphone boli quoi voilà o de kama n bɛ ka téléphone boli n mago bɛ baara min na sani n k'o sɔrɔ sabi k'o sɔrɔ ni y'a faamu e bɛ ka téléphone boli kɛ wagati la tɛmɛ de ye quoi voilà ka wagati dɔ la tɛmɛ ka taa se dɔ ma a ti tɛmɛ o kan Tony i yɛrɛ y'a faamu an balimakɛ y'a bɔra ka fɔ an ye cogoya min na k'a bɛ ka téléphone boli ko ka o wagati dɔ kɔnɔ n b'a dɔn Mali sisan a ma nɔgɔn an bɛɛ bɛ waati ma kɔnɔ Papin Mali kuranna kow don siga t'o la kuranna kɔnɔ kow don siga t'o la baara sɔrɔli ye problème ye yanni baara ka sɔrɔ olu ko k'ale bɛ téléphone boli en attendant ka se ka a musakaw sɔrɔ o la siga t'o la Papin bi n'i ko ko téléphone bolibaga i ko ko téléphone tabaga o ye tiɲɛ bi an ye wele se groupe dɔ ma ayiwa ne ba ça va oui ça va oh là là tiens non mais elle est belle tiɲɛna ko téléphone bolilaw non olu aw ni baara tiɲɛna ne sɔnna aw ye aw ni baara d'accord ma sœur représentée e tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ ye Ba o bɛ ne wele ne tɔgɔ ye Fatumata Danbele ya micro gɛrɛ ne tɔgɔ ye Ba ye mais n jamu ye Danbele de Ba Danbele ok u b'i wele Ba de sisan ni mɔgɔ min b'a fɛ k'i ɲini k'i ye u b'i wele ko Ba voilà n dɔgɔnin de don Ba la sinon n tɔgɔ ye Fatumata yɛrɛ de Fatumata Danbele d'accord Fatumata ne b'i wele ko Fatumata parce que o tɔgɔ in kɔrɔ ka di kosɛbɛ tɔgɔ barikaman don d'accord Fatumata an y'a ye k'a fɔ sotaramaw bɛ yen taxiw bɛ yen téléphoniw bɛ yen mais kun jumɛn na e ka téléphone tali de ka ca ka tɛmɛ o moyen tɔ bɛɛ lajɛlen kan mun na ne ka téléphone tali ka ca faut que n'i bɛ fɛ ka lafiya ka se yɔrɔ la joona wa i bɛ téléphone ta pour que ka se yɔrɔ la joona i tɛ sɔrɔ ci dɔw bɛ cun i kan wa i peresselen ba de don n'i ye téléphone ta dɔrɔn i bɛ se joona wa mais n'i ye sotarama ninnu taxi ninnu ta olu ka suma trop o de kama ne bɛ téléphone ta wa d'accord Papin a tɛ tɛmɛ o kan Fatumata bɔra k'a fɔ ale ka téléphone ta kun tɛ dɔwɛrɛ ye a kana bila retard la a ka teli ça veut dire que c'est une femme de principe teliya donc ponctualité b'a ka principe la wallahi d'accord walasa ka teliya a bɛ wele bila alu ninnu ɲɔgɔnnaw ma comme ça u b'a la teliya ka se a seyɔrɔ la a tɛ tɛmɛ o kan d'accord komi a yɛrɛ tɔgɔ b'a kan ko téléphone oui sisan an bɛ segin an ka téléphone bolila ba hali bi ne ko Alu e ye téléphone boli e y'a daminɛ wagati jumɛn e donna téléphone boli na wagati jumɛn bon ne donna téléphone na a bɛ san 3 ɲɔgɔn na 3 ans a kan k'o bɔ a bɛ 3 ans ɲɔgɔnna bɔ ten ok mais so bɛ ka téléphone boli daminɛ e tun bɛ dɔ wɛrɛ la fɔlɔ avant i ka téléphone boli daminɛ ou bien e y'a daminɛ téléphone boli directement bon
ne kun bɛ mobili de ne kun bɛ mobili boli mobile chauffeur quoi awɔ ah ok ne ko sisan téléphone mun b'i bolo i téléphone fɔlɔ de ye nin ye ou bien i ye téléphone caman mara ou bien i ka téléphone ko bɛ cogo di ka an bɛ yɔrɔ min na i ko bi bon n y'a daminɛ ni moto filanan de moto filanan i bɛ se k'i da don a la ka a ɲɛfɔ an ye cogo di cogoya min na i ka moto sera fila ma bi munna moto fɔlɔ t'i bolo hali bi sisan an bɛ moto fila voilà o sɔrɔla cogo di parce que ne yɛrɛ y'a daminɛ ni dɔ ka moto de ye ne y'o boli après n y'o bila après min filɛ n bolo nin ye an ka mɔgɔ dɔ ta o y'o san k'o di an y'o boli an kun bɛnna contrat kan n y'a ka moto boli k'a ka wari lasegin a ma maintenant moto kɛra n yɛrɛ ta ye sisan ok n'i y'a faamu ko contrat fana b'u ka baara in na quoi ouais justement papa hein ne tun bɛna o yɔrɔ in ɲininkali kɛ alu la alu ne ko aw ni telemannitigiw parce que n'i y'a mɛn ko telemani a bɛ n'a fɔ aw ka baara in na a bɛ taa moto de minɛ dɔ bolo journée kɔnɔ a bɛ recette d'a tigi ma walima dɔw bɛ yen an n'u bɛ bɛn a kan kalo kalo a bɛ nin d'u ma i n'a fɔ i bɔra ka fɔ cogo min na contrat bon an n'olu mɔgɔw cɛ aw cɛ bɛ cogo di parce que kuma dɔw la don bɛɛ tɛ gɛlɛn sɔrɔ a woda la quoi alu don dɔ la i bɛ bɔ i tɛ wari sɔrɔ ne bɛ latɔn kɛ misɛn don dɔ la i bɛ bɔ i tɛ wari sɔrɔ don dɔ la i fari fagalen bɛ kɛ don dɔ la sugu tɛ ja sugu bɛ ja du coup a b'a essayer k'o ko ninnu gérer cogo di ani mototigi ninnu cɛ de bon ne kɔni a bɛ se ka kɛ a pari ka gɛlɛn a bɛ se ka pari ma gɛlɛn parce que ne ka côté la kɔni Dieu merci kɔni ne ma gɛlɛya foyi sɔrɔ n ta la. Ma gɛlɛya foyi sɔrɔ kɔnɔ c'est à dire i bɔ o bɔ i b'i ka recette sɔrɔ mais a ka recette bɛ évaluer par exemple ne y'a mɛn ko moto dɔw bɛ yen olu ye 125 ye dɔw ye marque 150 fana bɛ yen donc du coup olu bɛɛ n'u prix fana de don ka taa fɛ i n'a fɔ 125 150 TVC etc. bon a bɛ dépend bɛnkan de la a bɛ dépend bɛnkan na parce que dɔw bɛ yen nɔ recette u bɛ se ka kɛ 500 ye moto capacité yɛrɛ tɛ quoi d'accord donc recette dɔgɔyalenba ye joli ye sisan tile kɔnɔ i n'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na i ko bi aw ka recette jigilenba ye joli ye sisan i n'a fɔ tile kɔnɔ aw bɛ joli de di aw ka mototigiw ma i n'a fɔ ni moto tɛ e yɛrɛ ta ye sisan tuma min na e tun b'a la tile kɔnɔ aw bɛ joli de di aw ka mototigiw ma bon ka ne to recette la an bɛ 500 de di tile o tile 500 d'accord tile o tile 500 cɛ n'i ye 500 jateminɛ Toni ne bɛ don baara in na ah n terikɛ i bolo la dusu la i bolo la dusu la baara in na kana se ka e k'i bolo la dusu la d'accord papa n bɛ segin ni Fatimu ye ne ko Fatimu c'est à dire e ko k'e bɛ wele bila alu ninnu ɲɔgɔnnaw ma walasa u k'i se yɔrɔ la joona du coup kuma dɔw la u bɛ retard ta kuma dɔw la u bɛ don wo dɔw kɔnɔ minnu man di ye par exemple telemannitigi dɔw boli cogo man ɲi u tɛ se kuma la mɔgɔw fɛ telemannitigiw ka hakɛ to émission n'a tagabolo don c'est à dire du coup ni i n'o mɔgɔ sugu dɔw bɛnna e n'olu cɛ bɛ kɛ cogo di i ni telemani bolilaw cɛ bɛ cogo di ci merci ne b'a la fo ka barika da ne ka telemani bolila ne kɔni mana n'a wele heure wa ne ko a ma cogo min na k'a ka kɛ ten tɔ a b'a kɛ ten tɔ ne bɛ foli lase telemani bolila bɛɛ lajɛlen ma u ka courage ta hali bi hali bi u ka courage ta tiɲɛna d'accord Fatimu Toni oui est-ce que ale yɛrɛ tɛna k'a maa fɔlɔ ye ne k'a mɛn maa mun bɛ telemani bolilaw tanu tan ouvertement sinon Toni ne delila ka mɛn ko telemani bolilaw ni dɔw y'i ta ka taa se i seyɔrɔ la dɔw yɛrɛ bɛ sira fara n'i ye u tɛ taa n'i ye taayɔrɔ la dɔw yɛrɛ b'i ka numéro yɛrɛ ta kuma la e bɛ se k'a fɔ ko depuis e bɛ telemani ta la ko telemannitigi si ma deli k'e ka numéro ta fɔlɔ i n'a fɔ ka i yɛrɛ b'a faamu quoi i n'a fɔ k'a fɔ k'i ka ko ka d'a ye ka passe to yen quoi o baden yɛrɛ de bɛ kɛ o tɛ ban yɛrɛ o tɛ ban yɛrɛ telemannitigiw baden de kɛ alu dɔw b'i ta yɛrɛ n'u ye wari f'i ɲɛna n'aw bɛ ka se yɛrɛ o fo k'a kaɲi k'i ka numéro d'u ma o baden de bɛ kɛ o caman ba e bɛ se k'i da don a kelen na k'a ɲɛfɔ i n'a fɔ mun kɛr'i la k'a y'i yɛrɛ choqué dɔ kɛra ne yɛrɛ la ne tun bɛ ka taa kɔɲɔyɔrɔ dɔ la ne ye telimani ta wa o wari da fɔ ne ɲɛna ne ko n k'o ka ca wa a ye dɔ bɔ a la an bɛnna prix la an bɛ ka taga ko ne ma ko numéro a tilala ka fɔ ne ma ko ne ka wari ka ɲi mais ne nana so ne y'a bloqué quoi bari baara in ye fɛn dɔ ye quoi n'i bɛ k'i wɔsi ɲini quoi i ɲɛsin i ka baara ma i ka baara kɛ quoi o de nafa ka bon ni baara in bɛɛ là quand même papa ani muso ko tɛ ɲɔgɔn ta
Bon, ça dit c'est juste un conseil, il va mini tellement tout ma ite meto. Ijo, oyoro la Tony. Oyoro la Tony. Parce que ni amego bara muzo bara le we papa. Ne wando ne Ijo sa. D'accord, Oyoro la Tony. Oui. Ame tellement bulla ere ginga ko ma ere fana ba mbulo koro. Allo. Allo sisan. Amba fle Fatoumata fle ka mu fo. E be se ka mu ne fo oyoro la sisan. Ina fo adda do muna ko na bata client bla. Abe se ka o den ka o setola. Abe numéro ta ka foko ka passer tout voilà abo ko muni la abo ko su nke ya ko client na est-ce que kan yi mo ni i ka client tia bon après ya mo ba ke parce que ba me no kon ma deli ke aha OK si ça aide la ka mu me o kera chogodi bon ina fo ale bora ka fo chogom na o na ka sugun ne ba me o ka sugun ne la sinon amadi bɛ ka kɛnɛ na fɔlɔ bon ne bɛ mɔgɔ ta ka taa bila ne bɛ t'i bila i bila yɔrɔ la i bɛ ne ka wari di ne ma ne bɛ segin mais Alou e bɛ se k'a fɔ ne ye ko depuis e bɛ mɔgɔ bila la e ma deli ka taa mɔgɔ bila muso kunda fɔlɔ k'i taara bila a tigi k'a fɔ ko wari t'a kun wa ou bien k'a ka a ɲɛnabɔ cogoya dɔ la ou bien Tony o sugu ninnu e ma deli k'o mɛ tellement papa n y'o o dɔw mɛn justement on a question posée à nous parce que on va tellement tigi dɔw bɛna an yɛrɛ sigilen bɛ ka gɛrɛ na a b'a ye dɔw ni muso dɔw jɔlen bɛ mɛn kuma la du coup an b'a fɔ bon kuma caman bɛ tellement tigiw de accuser donc an b'u a essayer k'u taquiner fo an bɛ wuli ka dɔw yɛrɛ ɲininka qu'est-ce qui ne va pas mun de bɛ i ni nin muso in mɛnna nin yɔrɔ in na qu'est-ce qu'il y a dɔw b'a fɔ ko bon ko kɔrɔ ou bien dɔgɔ an bɛnna prix la an sera yan bon a bɛ ka essayer k'i ja kan quoi to ko mɛ n ko k'i ja mun an bɛnna wari min a tɛ fɛ ka wari in di ne ko mɛ n'a tɛ a tɛ fɛ ka wari di cogo di k'a fɛ k'u ka ko in kɛ cogoya wɛrɛ la ne ko i n'a fɔ cogoya wɛrɛ jumɛn k'ale ka numéro ta des trucs comme ça bon Alou e bɛ se k'a fɔ k'i ka téléphone boli bɛɛ kɔnɔna la i ma deli ka bɛn n'o mɔgɔ sugu dɔ parce que an balakaw b'a kɛ to muso dɔw fana bɛ yen wari bɔli ka di u ka ci la a b'u degun dɔɔnin quoi tiɲɛ yɛrɛ la tiɲɛ yɛrɛ olu b'a essayer k'a fɔ k'u b'a tɛmɛ sira wɛrɛ fɛ ka arranger cogoya dɔ la émission n'a tagabolo don voilà c'est à dire an b'a bɛɛ fɔ plateau sanfɛ i b'a dɔn o ma deli ka kɛ ne na o ma deli ka k'i la parce que fɛn o fɛn bɛ yen nɔ k'a bɛ kɛ mɔgɔ la adamaden bɛ i taabolo de la a b'i ɲɛkun de la ka ko dɔ k'i la dɔw bɛ fɛ k'a fɔ ko ba bɛ sotigi ɲɛla ka don wa par exemple n'a essayer k'a fɔ ko n bɛ Fati o ye tan de ye n'i bɛ ko kɛ mɔgɔ la i b'a dɔn n'i ye nin kɛ nin ko la wa a b'a tigi sɔrɔ wa o de kama i b'a k'a la donc Fati toi même tu confirmes que c'est à dire i bɛ aw mun ɲɛ la ka sɔrɔ ka ne kɔni ma deli ka kɛ mɔgɔ la mais aw ko baden de bɛ mais i b'a dɔn ni su kora ka se heure dɔ ma ni fɛn ne bɔra k'i bɛ tigɛ yala la tellement tigiw bɛ t'u jɔ sirakun na wa u b'a fɔ ko u b'i ta k'i bila yɔrɔ dɔ la ka tila ka taga aw reposer quoi kun jumɛn na u b'o kɛ de o ma e y'a fɔ i sɛgɛlen don ou bien ne ma siran u b'o de kɛ mɔgɔ la mais e bɛ ka su heure min fɔ par exemple n'i y'a ta k'a lajɛ société kɔnɔ heure su bɛ classification dɔw de la c'est à dire su wagati dɔw bɛ yen n'i yera o wagati la mɔgɔw bɛ i bila minɛn dɔ kɔnɔ fala u b'i kɛ mɔgɔ na sugunin dɔ de ye wa bon t'as vu aw ye salon baarakɛlaw ye aw ye salon baarakɛlaw ye parce que i ka kuma la n'a fɔ i bɛ salon baara de kɛ ka caya ne bɛ baara dɔɔni bɛ dɔ kɛ donc directement waati dɔ la fɛnɛ dɛsɛla mun na voilà i bɛ bɔ wagati dɔ la ka t'i mago la o bɛ k'a sɔrɔ su janfara nka diku yanni Alou ka wari minɛ a b'a essayer k'a fɔ ko bon ko cɛ bɛ ka bɛn Alou kan dɛ non n'ale ka cɛ sa kana ni n ka cɛ bila ɲɔgɔn na Alou OK sisan n'i ye ban ka kuma yɛrɛ lamɛn n'i ye Fatoumata ka kuma lamɛn sisan a bɛ i n'a fɔ Fatoumata delila ka hali n'a ma k'a la a delila ka dɔ assister quoi ne ko e delila ka mun assister kuma la tan i ka dɔɔni fɔ tan tellement i b'a fɔ tellement tigiw b'a fɔ ka taa reposer o dɔ y'i sɔrɔ a dɔ delila ka kɛ ne yɛrɛ la ne nana se vestimerci yɔrɔ ninnu na ko n bɛna bɔ quoi ko ne ma ko ne bɛ ka taa yɔrɔ jumɛn ne ko ayi ko ne bɛ ka dɔ de kɔnɔ yan nɔ wa ko ne ma ko ne ka na kan ka taa reposer ne ko ayi ko ne bɛ ka taa ci la yɛrɛ de ci tellement baaraw de bɛ ne bolo wa a tɛ ban yɛrɛ mais ne bɛ mun f'u ɲɛna u b'u ka baara kɛ wa mais e bɛ ka mun fɔ tan o kɛra vers quelle heure comme ça a kɛra heure jumɛn na ka taa i b'a fɔ zurɛri ninnu kɔnɔna na wa zurɛri wagati na téléphone bɛ boli Alou ne ko téléphone bɛ boli ka se zurɛri ma o fana bɛ bon o b'a kɛ o b'a boli ka si kan mais ne kɔni tɛ téléphone boli su fɛ dɔw ko américain par exemple sisan ne b'a girin su fɛ ka tile fɛ k'a d'e ma su fɛ ne yɛrɛ ka téléphone boli la ka téléphone boli ta ye 20 heures
o sero ba jo n'est-ce pas ne no ko no wele doro na go atse ga bone ba to ore be ne bla ne betaka o meta tellement ta euro were wa ok nya fam papa l'état est contre nous si ça tite mo katoli voilà nyingale mu mene bolo sanga tengu anga telimani bolala o e ale yere ni inafo société de transport to bi chebi chogodi inafo eni telimani bolala o che ani taxi bolala bi chogodi ani anga sotramatigu ani anga finitigi la kaw aw che o bi chogodi bon ani sotramatigu mo ba fo suna no kan tu don eto don e chogodi eni sotramatigu madeli ga nyogon ni circulation na sotramatigu madeli ga feno ke la obe taxi tigi do amadeli ga ko charge do ke client no fait quoi client no fait parce que ou ba fo tellement parce que taxi tigi ba fo ko député man nana ko tellement yu luka marché tien parce que obeka prix ou casser manière be fait folo la taxi la mi prix so folo la ale bibi na kelente ani dona sotrama fana kono seba so sotrama ti jama bere so sanga teme ina fo folo la kan ka keleme ka u ka fɛnw bɛɛ tiɲɛ u bolo e ni a dɔ ma deli ka ɲɔgɔn sɔrɔ accrochage foyi la ne ni mɔgɔ tɛ kɛlɛ client la e cogo di ne lafiyalen don ne b'a f'i ye n ka cɛ ko e ko yɔrɔ ɲɛfɔ an ye tan n k'o faamu parce que toujours a bɛ ne kunna ni mɔgɔ gɛrɛsɛgɛ ye fɛn min ye i b'o de sɔrɔ hali ne ka client bɛ se ka ne wele sisan n'an nɔfɛ o temps kɔnɔ ne sumara ne nana telimani tigi wɛrɛ sɔrɔ yen nɔ ne b'a fɔ n ko ka taga n'a ye ko ka taga n'a ye ça veut dire que parce que ala ye dawo da a y'a n'a da hirimɛ de da ouais tiɲɛ effectivement n'est-ce pas mais sisan aw ni polisiw cɛ bɛ cogo di parce que généralement n'i y'a lajɛ telimantigi mun ka papier bɛ dafa ka boli sisan a man ca a bɛ fɔ k'aw ka casquew fana don i bɛ taa sɔrɔ telimantigiw bɛ ka boli sisan casquettiw kunna casquetti clientw fana kunna bon dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko casque b'u gêner ne yɛrɛ ye telimantigi dɔ ne delila ka telimantigi dɔ yɛrɛ ale ko ne ma ko n'ale ye casque yɛrɛ don ko casque b'ale kunkolo giriya k'ale tɛ se ka boli a dun fɔra ko casque kan ka don n'i bɛ moto sanfɛ mais aw t'olu fɛn ninnu kɛ ni polisiw y'aw minɛ aw fana bɛ kuma o cɛ aw ni polisiw cɛ bɛ position jumɛn na bon ani polisiw cɛla o kɔni o ka gɛlɛn dɔɔni dɔrɔn dɔɔni ok an ka taa an tulo b'i la parce que a papier ko ka ca quoi i n'a fɔ vienti b'a la assurance b'a la stationnaire b'a la bon ni ninnu bɛɛ sɔrɔ i bolo dɔw bɛ insister ko casque mais casque fana dun kan ka kɛ o bon a kan ka kɛ bon nin bɛɛ dafalen telimani bolila bolo a ma nɔgɔn dɛ mais n'a fɔra k'aw fana bɛ ka wari de ɲini jamana kɔnɔ aw fana kan ka dɔ don jamana fana kun aw bɛ ka papier minnu u bɛ papier minnu ta n'i y'a jateminɛ u bɛ papier minnu ta sisan aw ka vieti ninnu a bɛɛ bɛ jigin faso kɛsu de kɔnɔ ou bien aw ka stationnement a bɛ jigin faso kɛsu de kɔnɔ parce que n'i y'a mɛn aw bɛ boli aw bɛ taa jɔyɔrɔ dɔ de la ka client ɲini o bɛɛ bɛ jigin faso kɛsu kɔnɔ mais aw fana jɔyɔrɔ ti faso ko la ou bien telimani bolilaw ko ka wari ɲini dɔrɔn ka an bɛ vienti ta aw bɛ vieti ta quoi tu m'excuses assurance fana nafa ka bon telimani kɔnɔ non assurance nafa foyi t'a la hali anw yɛrɛ minnu bɛ assurance nafa foyi t'a la moto boli cogo di non kana a fɔ a ye jɔ a k'a ɲɛfɔ i jɔ a k'a ɲɛfɔ an ɲɛna nafa t'a la cogo di non ne kɔni fan fɛ nafa t'a la parce que e bɛ boli parce que Mali assurance ko filɛ nin a bɛ fɔ k'i k'a ta i b'a ta hali n'i ye problème sɔrɔ o tɛ se ka wuli papa e de la ko kadɔ ou bien o kadɔ de la ka kɛ ɲɛna n y'a baden hali mɔbiliw la n y'a ye i ye problème sɔrɔ assurance ma wuli k'i jɔ hali n ka n terikɛ ye problème sɔrɔ a la a kun bɛ telimani boli a ka telimani kura u y'a assurance mɔgɔ wele o ma se ka foyi kɛ o ma se ka fɛn kɛ foyi o yɔrɔ la an b'a fɔ an ka Mali autoritéw ɲɛna u ka wuli k'u jɔ u ka assurance ko in ɲɛɲini ka ɲɛ n'a ma ɲɛ k'i bɛ assurance ta wari b'a la a kan ka nafa fana dɔ ɲɛ ye ni assurance tɛ nafa ɲɛ ye u kan ka assurance ko fana dabila ou bien alo tɛ wa do k'u ka kuma an ka assurance tigiw fana fɛ mais telimatigiw aw fana ka aw ka fɛnw bɛɛ bila règle la n'a fɔra aw ka mun ta a y'o ta n'a fɔra aw ka casque don aw k'o don n'a fɔra aw ka aw bila règle la a y'a ka papier n'a fɔra ka gilet don aw ka gilet don aw ka yɛrɛ bɛɛ bila règle la min ɲininaw fɛ a k'olu kɛ siga t'o la problème t'a la aw b'a kɛ aw yɛrɛ ni lakanali kama en même temps a bɛ mɔgɔ minnu ta a b'olu fana ni lakɛnɛ non o fana ye tiɲɛ usage wɛrɛ minnu bɛ yen i n'a fɔ moto bolilaw bɛɛ pressé don donc en réalité i b'a ye k'a fɔ circulation bɛ se ka maîtriser mɔgɔw b'a boli en harmonie
Voilà. O yɔrɔ la n bɛna n terimuso ɲininka Fatumata ɲininka. Ne ko Fatumata e delila ka telimani dɔ ta don dɔ la k'i sigila telimanitigi kɔfɛ k'i jatigɛra i sera e seli yɛrɛ diyara i ye ka tɛmɛ ko bɛɛ lajɛlen kan. Est ce que o dɔ delila k'i sɔrɔ? Fɛn bɛ n sɔrɔ bari ni ne bɛ telimani ta ne b'i lajɛ fɔlɔ de wa. Ni bɛ se ka taga ne o ni tɛ se ka taga ne o ni y'o dɔn dɔrɔn ne tɛ yɛlɛ i kɔfɛ. A bɛ dɔn aw ye cogo fana na sa Alu. O bɛ dɔn dɛ. Mais tuma dɔw la ye cogo bɛ fili dɛ. Ne tante dɔw yɛrɛ delila k'a fɔ ko n'i bɛ telimani ta k'i ka lajɛ mun sen bɛ fɛrɛn sɔrɔ wa. O la i bɛ yɛlɛ a kɔfɛ. Cɛ dɔw bɛ hakili jigin terikɛ telimani bolila dɔ la. Papu Yirimajɔ foli belebele a ta ye n'ale sigila telimani sanfɛ kuma la f'a ka tintin dɔɔni sinon a sen tɛ dugumala sɔrɔ mais a bɛ telimani boli. D'accord papa komi temps bɛ ka taa siga t'o la waati bɛ ka se siga t'o la an bɛna émission bɛna s'a kuncɛyɔrɔ ma sɔɔni o ye tiɲɛ kuma ye yanni an ka émission s'a kuncɛyɔrɔ ma an bɛ kuma laban di an ka invité ma siga t'o la ka na wuli fana jaabi o ye belebeleba ye o ye tiɲɛ kuma ye telimani bolila ka temps dɔ ta ka temps na ka na i sigi plateau kɔnɔ o ye foli kɛ ko ye siga t'o la salon barakɛla fana pareil aussi siga t'o la fana ye foli kɛ du ye siga t'o la donc telimani bolila n terikɛ c'est à dire e bɛ encouragement jumɛn di jeunes ma minnu kɛlen don ka telimani boli kɛ baaralankolon ye k'a lagosi ani i ye nafa jumɛn sɔrɔ telimani bolili la ani i ka folikan min b'i bolo ka di telimani tabagaw ma. Bon bɛɛ n'i ka faamuyali don. D'accord. Parce que a bɛ ne kunna baara lankolon tɛ yen. O tiɲɛ. Ma i mana miiri baara fɛn o fɛn na i b'a sɔrɔ dɔ kɛra fɛn ye o la. Kosɛbɛ. I b'a sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ yen u sera k'u ka problème résoudre a la u sera ka ko caman k'a la. I bɛ min na c'est pas i n'a fɔ n'i ma se ka fɛn sɔrɔ a la o t'a yira ko baara lankolon don. O fana tiɲɛ. I bɛ baara o baara la i bɛ cɛsiri. D'accord. Ala bɛ nana ka bɔ n'a ye. O fana tiɲɛ. Baara lankolon tɛ bɔ mɔgɔ lankolon de bɛ yen. D'accord. Papa o ye tiɲɛ ye. Nin yɔrɔ in na k'a da an filɛlikɛlaw bɛɛ lajɛlen tulo kan spécialement jeunesse tiɲɛ kuma maa minnu kɛlen don ka telimani boli kɛ baaralankolon ye walima ka u yɛrɛ fisaya ma baaralankolon tɛ yen a bɔra k'a fɔ mɔgɔ lankolon dɔ de la ka dɔ wɛrɛ ɲɛ sɔrɔ o ye tiɲɛ ye. yanni k'i sigi i bolo da i sen kan telimani filɛ a ye nafaba de ɲɛ Mali société kɔnɔna la o ye tiɲɛ ye. a ye mɔgɔ caman bɔ chômage la o ye tiɲɛ ye. malgré que a n'a kɔlɔlɔw bɛ ɲɔgɔn na mais a ye nafa min ɲɛ o fana ka ca ni a ye tiɲɛni min kɛ o ye tiɲɛ ye. donc du coup an bɛ telimani bolilaw fo tiɲɛ kuma u waleɲuman dɔn u y'an ka kuma baaraw u y'an ta yɔrɔw surunya an bolo ka atelier y'an bolo fɛnɛ o ye tiɲɛ ye. donc o foli bɛ k'u ye o ye tiɲɛ ye. voilà sisan Anthony komi i y'a fɔ cogoya min na an bɛna kuma laban di an ka invité fana ma Fatumata ale fana k'a ka folikan laban di ka taga minnu bɛ telimani bolilaw ma i bɛ folikan mun lase telimani bolilaw ma komi i yɛrɛ ɲuman i ni telimani bolilaw ka di kosɛbɛ i bɛ foli mun lase telimani bolilaw ma ani i bɛ conseil mun fana d'u ma n'a ma ɲɛ i b'u fo a ka ɲi i ka conseil fana d'u ma ani i ka conseil di i yɛrɛ ɲɔgɔnna minnu fana bɛ telimani ta i ɲɔgɔnna balaka minnu bɛ telimani ta ani i bɛ se ka ladilikan jumɛn di olu fana ma. Ok ne b'a fɔ telimani bolilaw ɲɛna k'u ka courage ta wa baara tɛ Mali la n'i ye mun sɔrɔ i b'i débrouiller o la de u kana na maloya n'u ka baara ye wa bɛɛ i k'i ka baara kɛ wa i yɛrɛ ka kunna wolo bɛ mun na n'Ala don so o bɛ kɛ mɔgɔ si se t'o la wa i bɛ foli la k'a fɔ n balakaw ɲɛna wa minnu bɛ telimani ta e balimakɛ de don hali n'a sɔrɔ i balimakɛ tɛ i bɛ se sɔrɔ i den b'a bɔ wa a kana n'u ka piriw jigin u bolo wa walidenw de don u bɛ ka dɔ ɲini u yɛrɛ de sinon ni sigilen u sɔn k'u da so kɔnɔ u bɛ se k'o kɛ o mais u bɛ ka dɔ kɛ pour que fɛn kana na f'u ma so quoi dɔw yɛrɛ bɛ telimani boli i bɛ taa sɔrɔ saribaw de don mais u bɛ telimani boli mun kama fɛn tɛ n bolo ka n bɛ telimani boli sinon a diyaɲɛ tɛ o u bɛ se k'u yɛrɛ bonya ma ko sari don o folikan dɔrɔn de bɛ ne bolo ka lase u ma. sisan Tony a tɛ tɛmɛ o kan an bɛ kuma di an ka telimani bolilaw ma k'a ka numéro fɔ a nɛgɛjuru sira a bɛ sɔrɔ mun na ni maa mun mago b'a la i bɛ se k'a wele numéro mun na i bɛ ka numéro di an filɛlikɛlaw ma an bɛ sɔrɔ ka an ka jɛmukan kuncɛ. ok n bɛ an layɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo. ne numéro 71 50 24 58. voilà ok aw bɛ
abe aka ekran dugumala la abe anga téléphone bolla alu aba ka numéro soro eno wala ni mo be téléphone na rapidité telia ani efficacité iba wele abati ta fi sigoro la ok toni o kuma kono sa mba fo ngokulu mbe ka sensen ase danga na doni ambe foli la si en fleur ba jekulu bela jelema e munu be kan laje mali kono ani mali ko kan e munu be kan suyu ka uka jabaranu kan ka fo bela jele aya sogolin to kunafoni tv la aya su anga bololo sira bela jelen sanfɛ